An bɛ Joyila cercle la n'o ye Joyila région kura ye cercle de Fana. An ka commune o ye Juma commune ye. Anw ni commune Dinɛdugu an bɛ Danbɔ. Commune fila in na jadisiw kɔni kɛn bɛ k'an ka yɔrɔ faya. U nana k'u nana diinɛ lase k'u ka mɔgɔ d'u ma ko mɔgɔ ko b'u la o k'u yɛrɛ bɛ dugu la ka na k'u ka sariyaw sigi ko musow ka disaw biri cɛw ka kulusi senda tigɛ donc ka alabato kɛ. U fana tɛ ko fɔ k'u kana ko fɔ olu bɛ surasiw kɔ u bɛ donsow kɔ mais kɛ b'olu yɛrɛ kɔ ni mɔgɔ ma wulili kɛ ka kofɔli kɛ ko olu tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la. An bɛ a bɛ 2 semaines bɔ kunun le 2 août u ye fitiri seli an ka duguba dɔ la n'o ye Badalabugu ye ale ni forêt classée bɛ Danbɔ. Fitiri seli bannen u ko alimami ma k'u ka micro passé u ma micro dir'u ma u ye salamaleku bila k'u bɔra Masina ka na k'u nana diinɛ lase ko maliyɛn maa 95 k'o ye silamɛ ye o mais k'a baaraw tɛ ka kɛ olu kɔni nana diinɛ lase la ka mɔgɔ d'olu ma mun bɛ fara u kan ka baara kɛ u bɛ silamɛya dɛmɛ u tɛ ko fɔ surasiw ye u tɛ ko fɔ gendarme ɲɛna u b'olu kɔ ani école minnu bɛ yan u ka datugu. An bɛ don min komi bi mairie kɔni datuguna commune fila mairie u datuguna k'a sabu kɛ nin ko in b'an dala yan bɛɛ sirannen don. An bɛ don min na bi dugu damadɔ dugu 6 bɛ yen nɔ dugu mɔgɔw olu bɛɛ ye bɔli daminɛ ka dugu wɛrɛ magɛn ɲɔw dalen bɛ yen kɔriw dalen bɛ yen tigaw dalen bɛ yen an kɔni jɔrɔlen bɛ yan an t'a dɔn a bɛna kɛ cogo o cogo ala ye masa ye nka an fana bɛ jamana dɔ de kɔnɔ an bɛ impôt sara k'a fɔ jamana ɲɛna gouvernement ka wuli ka se ka fura ɲini nin ko in na. Forêt classée dɔ de bɛ anw ni Banyanfan cɛ o forêt classée kɔba dɔ de bɛ yen nɔ ko Susa dugu damadɔ de bɛ o Susa in da la n'o ye Sebenikɔrɔ o bɛ Dinɛdugu commune na Banankabugu o bɛ Dinɛdugu commune na Kamiɲɛgɛ o bɛ Dinɛdugu commune na Badalabugu o bɛ Juma commune na. Mɔgɔ ninnu bɛ yan sisan a bɛ semaine 2 bɔ u nana ka na sanni kɛ an ka duguba dɔ la n'o ye Falako sugu ye o ye Dinɛdugu commune yɛrɛ capitale ye ni mairie de bɛ yen nɔ. U nana mɔgɔw y'u ye u ye sanni kɛ butigida min na u ko olu bɛ mɔgɔ de ɲini ka fara u yɛrɛ kan ka baara kɛ olu ka baara kɔnɔna u bɛ surasiw ni donsow contre la nka olu bɛɛ y'a ka diinɛ lase k'u bɔra Masina o bɛ semaine 2 bɔ alamisa tɛmɛnen u nana Banankɔrɔ ka na seli misiri la k'a fɔ mɔgɔw ye ko 100 o 100 silamɛ ma 90 ye o k'a tɛ ka labaara o k'olu nana diinɛ labaarali la olu kɔni ka baara ɲɛsinnen don ka tubabu taabolo kalan kɛlɛ ka tubabu kalan taabolo kɛlɛ fɛn fɛn bɛ n'o ye surasiw ye n'o ye donsow ye ni diinɛ ko tɛ k'olu kɛlɛ o k'u kana ko fɔ. O kɔfɛ Badalabugu cɛ 6 nana u bɛ moto la moto kelen o kelen mɔgɔ 2 kunun tarata o tɛ kalo tile 2 ni ma fili ka na seli misiri la seli bannen kɔ ko alimami ma ko alimami ka micro passé u ma micro passé u ma u ye salamaleku bila k'a fɔ k'olu bɔra Masina ka na olu nana ka na diinɛ labaara ko maliyɛn maa 100 o maa 100 ko maa 95 ye silamɛ ye o ko silamɛya baara tɛ ka kɛ o ko olu ka kɛlɛ ɲɛsinnen don tubabu ta sira ma n'o ye école ko n'o ye surasiw n'o ye donsow ye ani kofɔli o k'u kɔni nana u mago bɛ mɔgɔ la parce que olu ka mɔgɔ dɔgɔyara ka mɔgɔ d'u ma mun bɛ se k'u dɛmɛ ka baara in kɛ u bɛ dugu lakana surasi tɛ na gendarme tɛ na osofere fɛn fɛn bɛ an ka faya in kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn faya de la ni dɔw ko a ma ko fure a osofere bɛɛ lajɛlen rentré la an kɔni bɛ don min na bi anw bɛ jɔrɔ la da bɛ yen sunɔgɔ tɛ yen